I y'a faamu wa mais min na nin ye ça fait que n'i sigi ko n fa ye nin ye ayi i sigi ko ne yɛrɛ ye nin ye c'est n'ali de ko ten ko cɛ ka waso ne yɛrɛ ye nin ye mais cɛ kana waso ko ne fa ye nin ye i y'a faamu wa o de la n ye misaliya di cɛ ma n ko e m'a faamu n ko kabini ne kumana yɔrɔ min na ne kumana ne ko aw ka Ala minɛ sariya dɔnni lajɛ ko Ala minɛ sariya dɔnni min filɛ ne bolo an ka faso dalilu tɛ mais bi a kɛ k'an ka faso dalilu ye kɛ ne denw bɛna fɔ sisan ko o fa ta don k'an ka fa an sɔrɔ an faso la an sɔrɔ an faso la mais n ko ne bɔra n'a ye yɔrɔ dɔ de la ka na faso wɛrɛ de la ka na o la dɔnni na ka n'i sigi ko nin de b'an ka so non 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 i mana sɔrɔ fan min fɛ i bɛ na n'a ye de i y'a faamu wa ni taara i mɔkɛ ka papier ta i b'a yɛlɛma yɛlɛma e kɔnɔ ko tiɲɛ b'a la ayi ci fɛ dɛ barawutu jumla o bɛ n bolo kifi kafa jumla o bɛ n bolo kɛsilaw jumla o bɛ n bolo hamu jumla o bɛ n bolo a hindu dabale bɛ n bolo a kolija nasira bɛ n bolo a tigɛlen bɛ n bolo ayiwa a jamasa bɛ n bolo min bɛ da nagala o bɛ n bolo min bɛ da murula o bɛ n bolo min bɛ kɛ papier la o bɛ n bolo cɛ a bɛ n bolo tɛ kisɛ de ka k'i bolo wa i ka kisɛ kɛ a banna o mana fɛn min b'a tɔ ɲɛ i bolo sa o ye barika ye voilà mɔgɔ i b'a ye ne tɛ sɔn n fa kuma fɔ kuma bɛɛ adamaden maa o maa n'i mansa bɛ balo la n'i mansa bɛ balo la kana kuma sugu dɔ fɔ ne ka mɔriya fondation o tɛ ne fa ye dɛ ayi ne ka mɔriya fondation ye ne mamuso de ne fa ye n ka barika ɲini yɔrɔ de ye a tali wajibiyalen don n kan n b'a ta fo n ka saya i y'a faamu wa mais ne ka mɔriya fondation ye n mamuso de ye ne mamuso de ye dɔnni di ne ma a b'a di ne ma don min na bilahi ne hakili tɛ mɔriya ta tan parce que a y'a di ne ma a y'a sɔrɔ n bɛ ekɔli la mais Hayidara kama ne ye ekɔli bila Hayidara kama ne ye ekɔli bila ka taa kuranɛ ɲɛɲini o tuma na ne tɛ ne ka kuranɛ ɲɛɲini ka dɔnni ko ninnu ɲɛdɔn sisan ne nana jɔ ja ne bɛ ka pan n mamuso ka nin fɛn ninnu kunna ja ne bɛ ka taa yɔrɔ min na n y'a jɛ n sɔrɔla ka na olu de fara n bolo da la sisan ala k'an bɛɛ sɔrɔ a ma o la il faut olu ladilikan kuma fɛ Mamadu ɲininkali ka ɲininkaliw bɛ yen wa parce que an bɛna don an ka Fayida la sisan ɲininkali dɔw kɛ an ka sɔrɔ ka taa parce que bi Fayida in a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ visa o tɛ papier ya bon sisan n bɛ se ka min fɔ a ye k'a ka kɔlɔsi juru ta an karamɔgɔ Seydou Ousmane Madani Hayidara ye dalilu dɔ d'a ma ne y'a kɛ tiɲɛ don ne da m'a la kɔnɛ Hayidara ye dalilu dɔ di an ma ko ni mago bɛ papier la ne y'a kɛ tiɲɛ don ne da m'a la ne y'a kɛ 13h 17h y'a sɔrɔ ala y'an jaabi kɔnɛ dalilu tile kelenw bɛ yen wallahi awɔ bilahi ne bɛ fɛ ka kuma bi ne bɛ fɛ ka kuma bi dɔnniya kan dalilu tile kelenw bɛ yen mais mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'u bɛ Fayida ta k'u b'a kɛ k'a tɛ nafa ɲɛ an bɛna don yen sisan alhamdulillah a bɛ ka Fayida ta cogo min na a tɛ foyi ɲɛ a ye Ayatoullah de ko ten a bɛ ka Fayida ninnu ta cogo min na karamɔgɔ ninnu ye tiɲɛ fɔ koyi aw de ma tiɲɛ baara karamɔgɔkɛ n ko Ayatoullah de don mɔgɔ t'a fɔ ko réseau la kuma ne ala minɛ sara sɔrɔ réseau de fɛ o réseau ni ala minɛ sara sɔrɔ réseau de fɛ ni bana dalilu la ko i y'a sɔrɔ réseau kan ne b'i filɛ fato de ne Ayatoullah de ala minɛ sara sɔrɔ réseau fɛ parce que munna ne ye cɛ ɲɛ ɲɛna cɛ in tɛ maliyɛn ye i y'a faamu an ye an kumana mais ne bɔlen ale fɛ yen ani ne kɛlen k'a sɔrɔ 2015 ni 2021 san joli 2015 ni 21 o ye san 7 san 7 an ni ɲɔgɔn ye cɛ san 7 a ye ne de ye réseau ka 2021 ko a b'a taa nin kamalen tɛmɛna ne fɛ yan mais mɔgɔ caman tɛmɛna ne fɛ yan u tɛ wajulu kɛ u tɛ foyi kɛ a ye ne wele téléphone na ten ko a bɛna ne sɔn bilayi a bɛ k'a fɔ k'a bɛna ne sɔn ne fɛ k'a bɛna wari de di yan parce que milliardaire don san wɔɔrɔ de don voilà milliardaire de don million tɛ dɛ milliardaire don ne fɛ de k'a bɛna wari de di yan k'a bɛna ne sɔn jaa ko n tɛna wari d'i ma mais n bɛna fɛn d'i ma min bɛ se ka na ni wari ye e ko ko réseau
ngo ale ne réseau de kasani asura ndun na nyona o aya chima WhatsApp fe WhatsApp e mu réseau ko réseau de ah e ma so réseau ya ay barka era te la ere réseau ko ki fasara bina janaza la akui basara bina janaza la ah ni ko réseau ta chen atoko idi programme li aka fe bella se réseau ka ko na ni shere nje ko ni mi kala muna ya dabla achenge comme réseau ko nun ta chen programme ka shere so evita MC ala sisa kuma na réseau chen mi ede tise kechugo ina mina odigi kechugo ina abika mugo ga dalu ta kunveti wallahi ni ni votura minke bo dalu fala chama vene be summa wallahi billahi ha modi chama be lahara utigi shikoi da ubika dalu no di chugo mina uyuru bado uni ala chechete hakilima mana kuma doron ibadu ne ni dalu ndi mugo kaki ani yeni vo baro CV ani mega ni ndi mugo kanave asaba tekli ya fo moi ina fo don dola sita nebe kumana ne go ka fo doron ko alamna sharaha ikana la ka sadara ka daka mene afo kuma de CV mene ma fo ngumino o faida diu so ne go mina fe on fendi ni odi ya fo moi o ye mi afo kuma de CV ya fo moi wala mais wa so la sita mugo do bi dalu do fo ni ni ndalu ndo he ni beti seka fo rezoka munti seka fo rezoka ne ya do ka fo rezoka e manga magala ere ne ka fendo be wallahi suma wallahi mo de be ne wele chami nana ne feti min bia min bora jamana ina kan ya kana ma to fo de min bora jamana ina kan me hay ne manga me nga ko wallahi fendo be ne mbolo oti fo rezoka me ese ne de go fendo be mbolo ndi min ti fo rezoka na ale hakili bi yaye ko ni atika ni voa ko werabe wa ko werabe me muna otifo nene o fo sita be na fo ne mo de guide kana be parce que etise ka ke convi itise fendo be itise ka ke kani yere neke ni masiko hal billahi bi dalu do bi ne gole ane adi morde do ma ube sengena fem ben qur'ana che kalo saba ko fe ka tu nyininga wallahi ko kuma sika ke ne ngete fuyi nuka ne dalu ke bulu dalu ni ke bulu e ka klaka to komo na saraka delila janaza saraka delila dinguli ka ke yavela ha oui mais au do finali ne ko kibolu takibino lu fo rezuka convite aux femmes wala convite femme yake tellement na minu na hakika la ni namara tala kibo do lu magateme o le dibe flagateme sigatala odo ne afo jembe ne atulay ne ka bi kane dayele ne ta fon dayele me bien kane do sababu ya haydray me ne ga do moriala ko muga misro ne ka do moriala ko jama kele mi se ga million kili ko ne ka di mogoma o ya lamina sharahadi awdo de ka ne ka do ko ja ne ko mame moru dane ko di dalaw kar sanana million kili ndi afo ne baba ngoy sinde inde flula nga ko amwa dal ngollu nako wallahi do rukuma fone mordo fena kuma ne fe he ni million gele mo gom nulo he flumanu do bandu do ngalodo mo gom milliard soro billahi bandiyate fiatala allah summa wallahi billahi mo gom milliard soro bandiyate me u ko yende fani mo reseti nu he chentere mo da feru do tan do ngalodo Kurane ni Kurane secret do ni Kurane secret do ibi balo ma fo ni Kurane don ti de Kurane daileta abena yoro jmema ha al muluku al yawma izin lillah ata abama al muluku yawma izin lillah wala taya wala ne Kurane daile sama ta be ma masaje ndayo do ala kele of mana ni onu mo korfo sida anje mo korayna koy mais secret jmendi che dimas de secret ko de tila secret do ka don de ne awminu sigi fle ne korani yara ne kuma do fo dongo apana oguna mais akana pa okuna ne ma kangarda lalabi ka dum sanu yesisa ni minu ma fa mushine ba ko ayatullah ko mel lalabi ka mo ka ko korfo ne to korfo ne ko ladidi ne ka nga o fenel ladi
ne ka dalu nu n'a ma ta k'a bara don dɔ la ne tɛ yen yɔrɔ ne y'a fɔ a ye don dɔ la ne tɛ yen a bɛna fara fara de an yɛrɛ kun bɛ sigi Ayatoullah kɔrɔ mais i kun bɛ sigi Ayatoullah kɔrɔ i ye concentré mun kelen kan sisan a tɛ yen nɔ a bɛɛ ko k'a bɛna jɔyɔrɔ ni tɔgɔ ɲini a bɛna nkalon de tigɛ mɔgɔw ye o a bɛna nkalon de tigɛ mɔgɔw ye o la fo e k'a dɔn Ayatoullah yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna ne ye nin ko in kɛ n ma nin jaabi ye n bɛna ɲininka ne ye nin yɔrɔ in kɛ nin yɔrɔ in y'a jɛ walima n ye nin kɛ n ye nin jaabi sɔrɔ ne bɛ nisɔndiya ka diɲɛ don o don a bɛ k'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan ye mɔgɔ wɛrɛw de bɛ k'a jabɔ hali su in na dɔ ye ne wele a ko Ayatoullah a ko ala ta ye tiɲɛ a ko bilahi suma walahi a ko ala de ye ko bɛɛ lajɛlen mais i kɛra ne sababu ye ka n bɔ sɛgɛn na a ma deli ka ye ma deli k'a ye a ko i bɛ mun kɛ ko yala n kan ka mun k'i ye n ko dugawu kɛ n ye i y'a faamu ko dugawu kɛ n ye i y'a faamu o la kuranɛ y'an bɛɛ jɛ ye an ni wahabiyaw o siyaw o kadiriyaw tijaniyaw an bɛɛ jɛ ye kuranɛ ye hey mais kuranɛ segere n'i m'o dɔn i kuranɛ bɛɛ durusi kɔngɔ b'i fa ana sega dɛ alimami dɔw bɛ yen mais yɔrɔ madrasa karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu kuranɛ dɔw komi kabako mais moto ka yɛlɛ fɛ f'u ka duloki mɔsɔmɔsɔ ne don parce que a ma kuranɛ segere ɲɛɲini koyi u ye ninnu b'u kungo la kabini madrasa la mɔriw don dɛ sirikiw don o la e tora ten ne ma kuranɛ yɛrɛ e ko k'e ti ka boli sɔn e tɛ tanba la i tɛ bɔrɛ jan na nangoloko t'i bolo ngere t'e bolo kuranɛ kelen min b'e bolo e t'o sekere dɔn u tilala k'a fɔ ye k'o bɛɛ ye sirikuya ye ne ko e bɛna balo mun na ni namara tɛ ka to ka denmisɛnninw nɛgɛ a ye na ni misali wari ye den o de bɛ maa balo bi sa sɛgɛn na hali i fa i tɛ se k'a balo ne Ayatoullah ne de bɛ kuranɛ aya d'i ma a kɛ a bɛ kɛ safɛ Ibo dalu ne ye dalu digo damadɔ de k'aw ma kami ne bɛnna kilisidi la n bɛ kilisi 10 de la 2021 ka n'a bila sisan na san 4 kilisi 10 don o don ne tɛ Faïda kura di